jamana kɔnɔna la bi juma sɔgɔmada joona in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la katikaw fɛ dugudenw wulila ni mugucikan ye ka sabu kɛ jɛkulu maramafɛntigiw tun b'a fɛ ka dankari finitigiw dagayɔrɔ la min bɛ wele ko kan kati kan ni o ye kan sunjata ye an bɛn'o lase aw ma ka kɛ ni dankarili wale ye min kɛra sɔgɔmada joona in na katikaw fɛ kati Bamako ani ka taa se ka yanfa ma dugudenw y'u ka seereyaw ni hakilinaw falen falen an bɛn'o fana lase aw ma ninnu bɛna kɛ bi kunnafoniw la kumaba dɔ ye a y'aw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw lamɛn ni waati in na nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 13 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ bi ye juma ye juillet kalo tile 22 san 2022 a kunnafoniw la kumaba sanga 30 kɔnɔ bɛna tɛntɛn ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ nin ye. Mali jamana kɔnɔna la bi juma sɔgɔmada joona in na dugudenw wulila u fankelen kan ka sabu kɛ a yirala k'a fɔ katikaw fɛ jɛkulu maramafɛntigiw tun b'a fɛ ka taa bin u ka finitigiw dagayɔrɔ kan min bɛ wele ko kan sunjata kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min ni ani Bamakɔ cɛ ye kilo 15 ɲɔgɔn ye o kama bi VOA Bambara ka lasigiden min sigilen don Kati an y'ale sɔrɔ nɛgɛ kan Lamisa Sangare ale bɛna walawalali kɛ an ye waleya in yɛrɛ a tɛmɛna cogo min na Lamisa ni klobana inula ibisimila. Ama nula Mariam lambaw bela janenula. Ayiwa an kɔni b'a dɔn bi kɔni a ma nɔgɔya kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw sigiyɔrɔ la katikaw fɛ mugucikan o tun gannen don kabiri fajirida in na ka se kɛnɛbɔda ma i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye wa? Awɔ tiɲɛ don Mariam kibaruya laban minnu bɛ a ko la olu de ye finitigiw yɛrɛ ka kunnafonidiso n'o ye DIRPA o ye kibaruya min lase o b'a jira k'a fɔ surasi kelen o fagara Mali surasiw la 8 bana la civil kelen bɛ olu cɛ la awa min bɛ tɛgɛ jatigɛ walekɛlaw la mɔgɔ 7 olu ni kɛnɛ karabara 8 minɛra awa u tigɛ la ani u bolominɛ camanba de ko in yɛrɛ bɛɛ daminɛra sɔgɔmada fɛ fajirida wagati kɛrɛnkɛrɛnnenya la 5h20 tuma wa mugu ci kan belebele 2 de mɛnna fɔlɔ ka mugu misɛnnin kan dɔw tugu la min bɛ tali kɛ jatigɛ walekɛlaw la olu tun bɛ k'a ɲini de mugu bon dɔ bɛ Kati u b'a fɔ ma ko poudreur ka se ka taa mɔbili falen mugujugu la ka taa o pɛrɛn o yɔrɔ la nka o de ma se ka ɲɛ u bolo o de labanna nin cogo in bɛɛ la bi tile yɛrɛ mun bɛ kɔnɔ a ko tora senna yan nɔ n'o ye u nɔfɛ gɔni ka se ka tigɛ da u caman kan Mariam. Ayiwa an bɛ waati min na sisan danni in na Kati yɛrɛ dugu kɔnɔna bɛ cogo di? An bɛ waati min na Kati dugu kɔnɔna sumalen don o sumalen yɛrɛ bɔra kabini sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 7 waati baw mugu ci yɛrɛ ka mɛn mɔgɔw fɛ o ma tɛmɛ sanga 30 sanga 40 ɲɔgɔn kan kabini o kɛra yɔrɔ sumana a tɔ kɛra surasiw de bɛ ka boli jatigɛ walekɛlaw kɔ jatigɛ walekɛlaw kɛlen don ka t'u dogo Kati so labanbaliw kɛrɛfɛ sigidaninw awa tukɔnɔnaninw ka t'u dogo yɔrɔw la surasiw bɛ k'u lawɔgɔbɛ ka labɔ kelen kelen k'u wɔgɔbɛ ka bɔ 2 k'u fara ɲɔgɔn kan a ko b'o cogo de la sigidadenw yɛrɛ fana caman bɔlen don minnu bɛ ka surasiw dɛmɛ ɲinini baaraw yɛrɛ la. Ayiwa fɛn min ye finitigiw walima jamana ɲɛmɔgɔw ye olu ye kunnafoni laban jumɛnw bin kuma laban na? Kunnafoni laban min dira o ye DIRPA ka communiqué de ye i n'a fɔ n y'a kɔnɔ ko f'i ye cogo min na o ye dantigɛli kɛ mɔgɔ sata hakɛ kan o bɛ a jira k'a fɔ Mali surasi kelen de min tora a ko la Mali surasi 7 banara civil kelen fana banara ayiwa min bɛ tali kɛ terrorisiw la mɔgɔ 7 fagara olu la ayiwa ka 8 minɛ u tigɛ la ani u bolominɛ caman n'o ye maramafɛnw ye olu bɛ surasiw bolo nin waati la. O diyara n ye an ka foli b'i ye kosɛbɛ Lamisa Dantɛ foli min na. Ni tun ye VOA Bambara ka kunnafonidila ka bɔ katikaw fɛ Lamisa Sangare ale ka laseliw ye an bɛ to Kati hali bi ka kɛɲɛ ni dankarili wale ye min kɛra sɔgɔmada joona in na u ka finitigiw dagayɔrɔ la n'o ye kan sunjata fanfɛla ye Lamisa Sangare VOA tɔgɔla ye a ka kuma barani tɛnko katika dɔw la an ka u ka seereyaw lamɛn waleya in yɛrɛ tɛmɛna cogo min na. Fuseni Sogoba ye Kati kan kɛrɛfɛ sigida dɔ mɔgɔ ye ale bɛ sɔgɔma in bingali daminɛ cogo fɔ.
Wula bi sɔgɔmada na mais kɔrɔlen tɛ wuli tan quoi. Wula ni jatigɛ ka sabu kɛ bon ngam na fajiri seli daminɛ an kɔni marifaci mankanw mɛn. Mankan fɔlɔ bɔra ko mɔbilibaw bɛ tɛmɛ n'i b'a sɔrɔ dɔ de tɛna cira. Bon filanan bɔra min kɛ an y'a dɔn ko bɛ sɔrɔ kan kɔnɔ komi an ni kan man jan. Tiru nana continuer ka to ka kɛ. Bon an nana sɛgɛsɛgɛ ka jateminɛ bi nana kɛ an kan. Ale fɛ ko a jatigɛ bonyara kosɛbɛ. Ni ko a ko kɛra jatigɛ ye o kɔrɔ ye dɔ bɔ a la de parce que kati puissance bɛ cogo min na armée ko la n'a fɔra ko mɔgɔ nana bin kasi kan o b'a yira k'a fɔ o tigi fana dalen don a yɛrɛ la an ka suru kan fana na ala k'an kisi a ma balle perdu bɛ se ka na quartier kɔnɔ. Fuseni ko ko surasiw ka cɛsiri fana bonyara a ko la. Kɔlɔsiliw b'a yira an na an kɔni ɲɛ b'u la an yɛrɛ sigilen don yɔrɔ jan u cɛsirilen don u wulilen don a ko la jateminɛw kɔni y'a yira k'u bɛ ka don quartierw bɛɛ kɔnɔ ka ratisagew kɛ dingɛ kɔnɔna fɛn fɛn bɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ u bɛ ka jigin o dingɛ kɔnɔna ninnu bɛɛ kɔnɔ ka taa lajɛ réellement ni min bɛ yen parce que banbagaciw de don u ka fɛlɛ ka bon. An ye kuma di mɔgɔ damadɔ ma o kɔ. Bon ne ko n'a hakilina ye min ye an b'a fɔ Asimi ɲɛna a k'a lajɛ ka surveillance bonya ko Kati fara Bamakɔ o jamana bɛɛ wa o la an bɛɛ bɛ se ka kisi wa ko sɔnni yɛrɛ ne yɛrɛ kɔnɔ bolila yɛrɛ e yɛrɛ bɛ se k'o fɔ yɛrɛ mais ala ka kisi ɲɔgɔnna wɛrɛ ma wa. Ne sɔnjuru kun bɛna tigɛ de walayi ne ma sunɔgɔ tuguni ka kɔnɔboli bila ne na u bɛ wo kɔnɔ ala k'u labɔ k'u d'u ma. Wallahi a ye ne ja tigɛ dɛ ne fɔlɔ kɛla jiriw ne yɛrɛ kɔni tun b'a dɔn mankan min don filanan fana tila ka kɛ ne ye dayɛlɛ ka bɔ ko sɔrɔ k'a fɔ ko marifa cikan bɛ kan kɔnɔ ne yɛrɛ jɔlen sira ne tulo bɛ mankan na fan bɛɛ fɛ an y'an ka daw tugu an da la fo 7h moins an sɔrɔla ka bɔ ne bɛ orange money de kɛ ne kun t'a la mɛ sisan tugun bɛ orange money an bɛ marifa mankan mɛn n ye da tugun nana so ne b'a f'u ye dɔrɔn u ka k'u jija hali n'u ye fɛn suspect u ka surasiw wele u ka na ka n'u f'u kɛ n'a kɛlu ye a banna n'a ma f'u ye fana u bɛ t'u ka sira fɛ mɔgɔw kana fɔ k'u b'u dogo basi u b'an cɛla u yɛrɛkɛlen don. Kati maire ka dangan filanan Badara Alu Sangare ale ye kunnafonidilaw wele ka jama hakili sigi. Alhamdulillah an filɛ wagati min na bi kalum bɛ fan bɛɛ fɛ an b'an ka tentugu fo a bɛɛ de mobiliselen don bi Kati kɔnɔ yan a kɛra surasiw ye o a kɛra gendarmew ye o a kɛra policiw ye o a kɛra porteurs civils ye o a kɛra gardiw ye o aw yɛrɛ ɲɛ b'a la avion bɛ fan bɛɛ fɛ population dɔw bɛ yen an bɛ fɛ ka kunnafoni na ɲɛsin olu ma Jirakɔrɔ Ɲare Banamani ani Sumana n'a ɲɔgɔnnaw ko n'u ye maa o maa ye n'u sigalen don a la ka information di an ka tentugu ma. Surasiw ye sɛbɛn dɔ bɔ k'a fɔ ko surasi kelen sara 8 banala siwili kelen b'o cɛla banbagaci 7 fagar'u fɛ ka 8 ɲɛnama minɛ an'u bolominɛ camanba. Lamisa Sangare Kati VOA Bambara. Ni kɔfɛ an bɛ to hali bi Kati ka kɛɲɛni ni dangarili wale ye min kɛra ka taa finitigiw dagayɔrɔ fanfɛla la n'o ye kan Sunjata ye Kati dugu kɔnɔna la. VOA ka lasigiden min bɛ Bamakɔ Mohamed Danjogo ale ma to kɔ a wulila ka taa Kayi a ye ka taa Kati a ye kuma di duguden dɔw fana ma an ka olu ka seereyaw lamɛn. An bɛ yan Kati mun ni Bamakɔ cɛ kilo 15 ye an b'a dɔn ka fɔ bi jumadon in na nɛgɛ kaɲa 5 fajiri wagati i ka dɔn ka fɔ baramamankanw olu bɔra yan mun ye binkani a tun kɛra kan Sunjata kan nka an tɛ fɛnba kalama la o de y'a to an y'an senfa ka se yan an ye ɲininkali tɛmu Katikaw la u ye mun sɔrɔ k'a fɔ an ye an ka jɛ an ka o lamɛn. Bi événement ça a commencé fajiri wagati la fajiri c'est le wagati vers 5h du matin on a an ye kunkanba dɔ mɛn an yɛrɛ bolo mobili pinɛ dɔ don ou bien central an ka kuranso ninnu an bolo ko o dɔ de explosera seli jɔra 11 minutes après minute 11 ɲɔgɔn kunkan wɛrɛ bɔra o la sa an tilara marifa cikanw mɛn donc marifa cikanw tugura ɲɔgɔn na fo ka jusqu'à 7h du matin. Bon an nana SMB da la sɔgɔmada la mugu cikan kɛlen ka na wuli an nana SMB da la an nana sɔrɔ faamaw ni mɔgɔ jugu de bɛ ɲɔgɔn na u kɛlen don ka kan attaquer parekili de k'u ye mugu de fili ka don kan kɔnɔ donc an yɛrɛ nana ka na ɲɛɲini an y'a sɔrɔ u kɛlen don ka mɔgɔ jugu ninnu minɛ hali sa u b'a la k'u magɛ u kɛlen don ka mɔgɔ 2 yɛrɛ minɛ. An ka kan ka so tunu ka yɛrɛ ne bɛ so mun kɔnɔ étage a bɛ ka yɛrɛ ne bi la ka n'a kila zone de donna an bara ne ko mɛ la n ko madame i b'a sɔrɔ sanfɛ mɔgɔw de don quoi ja o waati attaqué la 2 fois so bɛ ka yɛrɛ ko bɛɛ de bɛ ka yɛrɛ nana o ko bɛ an appel sɔrɔ ka fɔra ko ka attaqué la donc an nana en tant que communicateur en tant que journaliste ne nana ne mun ye n b'a ko
depuis Sanamfara, le camp quand même est quadrillé. Maintenant, selon nos informations, les obus, oui, Moudé Chikabo, Zinakore Yampambe, Kana Yesikama, donc à la Dobina Musique Kaka, Musique Robican Kerfe, Obikele Binayeno, Dobina Poudia Décor, Ama Mokone, Amo Bilan sur Kona Namaso. Maintenant, au Kona Yalla, Kassi, en Sorasusi, Police Gendarme, donc, pour ça, que le gars gain, Moro gain, ou domine sur Yorla, Kabudo, tout Kono. Alsa, Ubalaka Bobina Pambe. Fɔlɔ kɛɲana kaburudon yɔrɔ la nimurula kaburudon u taara du minɛ yen nɔ ka na n'olu ye donc an nana esimeda la u ye mɔgɔ 2 minɛ k'olu gosi fo olu yɛrɛ kolo bɛ kari-kari ka sɔrɔ ka 2 minɛ tuguni k'u bila mɔbili kɔnɔ sisan ka taa n'olu ye bon a tɔ kɔni o ma k'an ɲɛna bilen an bɛ taa so de sisan an sirannen de don o kɔni an sirannen don dɛ wala marifaw bɛ fan bɛɛ fɛ sɔrɔsiw yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'an ka taga ko sinon an y'u bɛna ɲagami ɲɔgɔn na quoi pour que u ka se k'u dɔn ka bɔ an na k'an ka taa fɔlɔ an bɛ taa sow la nka hakili b'a la fo ka taa wula kɔni kibaruya jɔnjɔn i ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u n'o lase malidenw ma ani diɲɛmaaw ma Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la Kati yan nɔ. hali bi an bɛ to Kati dangarili hukumu kɔnɔna la Bamakɔ o ni Kati cɛ ye kilomɛtiri 15 ɲɔgɔn ye Bamakokaw fana y'u ka hakilina di Kayatu Tarawele ale ka ɲininkali kɔnɔ an ka o lamɛn. Mama Traoré Kati Sanamfara ne denw an kɔni ye mɔgɔkɔrɔba ye kuma ɲɛnama t'an da k'a fɔ mais an ɲɛ bɛ fɛn minnu na nin tile filɛ in na a bɛ ka gɛlɛya dɔɔni mais Ala barika la an bɛ mɔgɔ ɲumanw kɔ Ala ka sini kɛnɛya di halisa Ala ka barika d'u la Ala ka fanga taji se d'u ma Ala k'an lakana Ala ka lakalisi di aw ma ne tɛ Mali sɛgɛnna. Ne tɔgɔ ko Burama Jalo Kati Sanamfara la Sanamfara extension bi Kati lama ma nɔgɔya dɛ a daminɛna 5h15 an ye mankan mɛn gubum mankan in kɔnɔna la a so caman yɛrɛ la dɛ donc vraiment a ko a ma tulutigɛ bi dɛ donc nin ko bɛ cogo min na sisan bɛɛ k'i jantu yɛrɛ la o y'an tilata an ye denmisɛnninw ye mais bɛɛ ka fara autorité mɔgɔw kan pour que an ka se ka nin ko ɲɛnabɔ ni mun ye suspect dɔ i ka wuli ka jɔ ni mun ye dɔ ka wuli k'i jɔ sinon a ko sofɛlen bɛ Kati yan dɛ kunu attaque mun kɛra an y'o ye bi fɛnɛ nin kelen filɛ nin ye donc mɔgɔw dun bɛ ka faga mɔgɔw bɛ ka faga Ala ka sababu ɲuman d'an ma. Ko Mariam tebe bɔ Kati Mariam sama ti ko mandan na hona wula fɛrɛ bi an wana shima ti mugu mangan ya na wuli ka wa to bɛ yɛrɛ a jatiya an bɛ la wuli an ka sɛtin tugu bɛɛ baara kɛ duka daminɛ o bɛɛ wuli mɔgɔ kɔni ma dugu mɔgɔ ma bana fɔ mɔgɔ tigi o de tora la welekan jumɛn bɛ bolo sa k'a lase lakanakɛlaw ma ani Mali marabagaw ma ni situation ninnu na. Lakanakɛlaw kɔni kɔni ne kɔni bolo kɔni ni baara yɛrɛ kɛ ne b'a daminɛ bɛɛ b'u sen na polisiw surasiw bɛɛ hali sivili bɛɛ de b'u sen kan u ye baara kɛ yɛrɛ de Ala k'u bɛɛ lakana. bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye Nioro Sahel kaw aw b'an sɔrɔ radio émergence ka 99.6 Buguni radio Kumase 92 o fiɲɛ sira fɛ Yuwarukaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Dunuya kan fiɲɛ turukala 101.2 Koro o ye radio Orona ye 93.2 Gawokaw aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan Tumutu o ye fiɲɛ turukala 93 ye an ka bɔlɔlɔ sira bɛ www.voabambara.com aw bɛ se k'an lasɔrɔ fɛnɛ an ka page Facebook o bɔlɔlɔ sanfɛ ka fara YouTube ani Instagram kan VOA Bambara
Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati na Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi an bɛ taa Kayi mara la ka kɛɲɛ ni dankarili banbaliw ye min bɛ senna jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kɛra bi fajirida in na Katikaw fɛ Kayi dugudenw olu fana caman y'u ka seereya di VOA Banbara ka lasigiden Isa Bakari Bacili ale ka kuma barani na ka bɔ Kayi. An k'o lamɛn. Ni tile fila in na mun ye jatigɛkɛwale kɛbagaw ye olu kɛlen don k'i kunsi an ka finitigilakaw olu ka dagayɔrɔ ma. Dramane Dabo. Mali bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ n'a y'a bɛɛ to sɔrɔsiw bolo a tɛ se ka ɲɛnabɔ. Il faut que bɛɛ ka a jateminɛ de ka il faut qu'on dénonce an ka kofɔli de kɛ. I ye mɔgɔ mun ye i sɔminen bɛ mɔgɔ min na i k'a ko fɔ. Ko jihadistes bɛ se ka nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɛn ni tuma kelen ma su ko dugusɛjɛ cɛ. Seku Sako ale ka fɔ la nin b'a jira k'a fɔ halisa mun ye jamana in kɔnɔ lakana ma lasabati fɔlɔ. Donc ni mutiri caman ye de ka yira n na an ka lakana a ma sigi sen kan kosɛbɛ. Jamana dun tɛ se ka taga ɲa ka yakubaya adamadenw ka lafiya ni lakana tɛ yen. Ça veut dire que jamana lakanali a ma sigi sen kan i b'a fɔ an bɛ mun nɔfɛ an ka laɲini ye mun ye. Ni jatigɛkɛwale kɛbaga ninnu u b'a fɛ ka jira de k'a fɔ olu bɛ yen nɔ Wɔyɔ Kulubali. U b'a fɛ ka a jira an na de dɔrɔn k'a fɔ ko u bɛ se k'an gosi tiɲɛni don an kun wagati bɛɛ la wagati ka d'u ye. Donc o ko kunnafoni de don u b'a fɛ k'o de jira an ka ɲɛmɔgɔw la. An ka ɲɛmɔgɔw a ka kan u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa ka se ka dankari kɛ ni jatigɛkɛwale kɛbaga ninnu na. Umu Sangare. Mais min kɔni fɔ Asimina ka équipe ye a kana fɔ ko sama ka tila ka f'i ma ko Zozan tɔgɔ duman tɛ. Donc u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u kana mɔgɔ lamɛn u kana mɔgɔ lajɛ a kan ka kɛ cogo min na u k'a kɛ ten i b'a fɔ kɔrɔlen n'an ka mɔgɔw b'u cɛsiri u k'u cɛsiri n'u t'u cɛsiri u k'u cɛsiri sinon ne kɔni vraiment ko kelen bɛ ka ne kɔni dan kamana na halisa. Dɔw fana da sera mun ye bidon in na an ka jamana ɲɛmaw olu kɛlen don ka waliya mun ta an b'a ye k'a fɔ fɔnkoɲɔgɔn mun ni o bɛ an ni jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka taa se an ni dɛmɛbaga dɔw ma ko nin ko in fana bɛ se ka kɛ o kun ye. Haruna Sumare. Faso kɛlen bɛ k'a ka position mun ta ka ɲɛsin diɲɛma ma ka ɲɛsin mɔgɔ caman ma ka ɲɛsin partenaire kɔrɔw ma o de kɛlen bɛ ka nin gɛlɛyaba ninnu s'an ma ne ka faamuya cogo la. Haisa an y'an jigi sɛbɛn ala min na min bɛ an dɛmɛbaga ye min tɛ jigi waro haisa kan sutura a ka janfa a ka dibi fara ka bɔ an ni juguw ni ɲɔgɔn cɛ a k'o d'an ma. An b'a ye fintigilakaw wulikajɔ minnu ni o kɛra u fɛ o kɛra sababu ye nin ko ninnu kɔlɔlɔ k'a dan sira la. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la. Walasa ka se ka dangarili banbali minnu bɛ Mali jamana kɔnɔna la ni waati na k'olu koɲɛ sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kɛra Katikaw fɛ bi VOA Banbara tɔgɔ la Kayatu Traoré y'a ka kuma barani tɛnku Isa Kante la ale ye kunnafoni sɛnsɛnna ye min ka baara bɛnnen don jihadi sɛgɛsɛgɛli ma ka bɔ Bamakɔ an k'a ka hakilinaw lamɛn. I y'a jateminɛ halisa b'a yira k'a fɔ ko jamana ka lakana a ma basigi kosɛbɛ kosɛbɛ. C'est vrai diɲɛ mɔgɔ nana an dɛmɛ an ka kɛlɛ la. Sisan Mali y'a ye ko nin bɛ ka taa sira min fɛ ka opération diversifiée ani jamana wɛrɛw cɛ. Donc o de kɔnɔna la hali réseau nana ka na an dɛmɛ. O n'a ta bɛɛ ko in ale ka wara ka taa fɛ. An y'a ye i y'a fɔ cogo min Jalasabu ta tɛmɛnen kɔfɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la a daminɛ tuguni u ye jamana yɔrɔ caman attaqué ɲɔgɔn fɛ wagati kelen na. Parce que o bɛ na fana an wulila ni kabitanata in. Sisan jamana in kɔnɔna la lakanani a ko a ma nɔgɔ parce que mɔgɔ si t'a dɔn min ye min ye fo an k'an janto don ɲɔgɔn na de an ka mɔgɔw ye n'an y'u ye an cɛ la ka u lakɔlɔsi ka a fɔ finitigiw ye dugutigi bɛ nin yɔrɔ in na donc ka to ka tɛmɛ k'a lajɛ u bɛ ninnu bɛ ka terroriste parce que nin ko bɔra jihadisme kɔnɔna la bingannikɛlaw de don sisan a bɛɛ kɛra tɛmɛ de o de ko don. I da magara sisan Mali ani Irisi jamana cɛla baarakɛɲɔgɔnya la wagati dɔ la an y'a mɛn bɔlɔlɔsiraw caman fɛ k'a fɔ ko Irisiw ka kɛ n yɛrɛ ye kulu dɔ bɛ yen nɔ k'u nana u bɛ ka dɛmɛ kɛ u ni Mali sɔrɔdasiw kunnafoni dili ta sira ye sisan komi ne ni ko ninnu n'a ɲɔgɔnna ninnu bɛna ayiwa ko mina ɲɛnamaw b'u bolo kɔmasiraw bɛ baaraw ni fɛnw kɛ halisa min kɛra Kati a kɛra i b'a fɔ komi n'a kɛra Balina ye mun de kama o ko sugu bɛ kɛ k'a sɔrɔ olu bɛ dugu kɔnɔ parce que n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu kan ka se ka jɔyɔrɔba fa ka se k'a dɔn k'a fɔ nin ko nin filɛ a bɛ labɛnni na a bɛ na kɛ tan pour que a ka se ka kunbɛn e hakilina ye mun ye o la. Irisiw ka nali Mali la tiɲɛ na a fisayara parce que c'est vrai a fɔra ko jɛkulu dɔw don ko kɛnyɛrɛyew don mais Mali faamaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko
kin yɛrɛ to ni resi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara kɛ u nana an dɛmɛ dɔ bolo tun kɔnɔna la tun tɛ se ka bila mɔgɔw kun na ka fɔ ko in bɛ cogo min sisan o bɛ se k'i attaquer Kati la jusqu'à preuve de contraire Kati tɛ resu ka contrôle kɔnɔna la o bɛ armée malienne yɛrɛ ka danganaya kɔnɔna la. Kunnafoni minnu n'a kan ka bɔ a donna sisan k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ sen na a bɛ labɛn na est-ce que olu tɛ se k'u baara kɛ k'u di Mali sɔrdasiw ma wa parce que n'u bɛ jamana kɔnɔ minɛn ɲɛnamaw b'u bolo ka baara kɛ u kan ka se ka nin taabolo sugu kunbɛn. Bon waleya min bɛ kɛ tuma bɛɛ parce que alerte bɛ kɛ tuma bɛɛ k'a fɔ ko siganamɔgɔ dɔw yera yɔrɔ dɔw la a information bɛ remonter a bɛ taa di armée malienne ma mais n y'a f'i ɲɛna cogo min ko mɔgɔ ninnu fana u ka mobilité ka bon kojugu u bɛ munumunu jamana in kɔnɔ cogo min mɔgɔ t'a dɔn u bɛ yɔrɔ kelen min parce que i fana tɛ se ka ban u ma ten k'a fɔ k'i kɛ u kan donc o kɔnɔna la u bɛ se ka tiɲɛni ninnu kɛ sinon k'a fɔ ko nin tile fila in k'a fɔ ko siga tun kelen tɛ k'a fɔ ko ko dɔ bɛna kɛ Bamakɔ ni Kati a tun bɛ mɔgɔw kɔnɔ dɛ k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen an tun t'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka kariya ɲɛsin Kati yɛrɛ ma nin cogo in k'a da ka Kati ye Mali ɲinan yɔrɔ yɛrɛ de sɔrɔsi kun na. Komi u sera ka na ka ɲɛsin Kati ma ka da o situation kan e min ye hakili jagabɔlikɛla ye lakana taabolo bɛ se ka mun de fɔ laseli la ka kɛɲɛ ni mɔgɔ ninnu ka taabolow ye. Halisa de a bɛ kan ka fɔ an ka finitigiw ye k'u hakili to lakanako in na lakanako in man kan ka kɛ kulonkɛ ko ye bilen lakana kan ka renforcer jɔna man kan ka kɛ foyi la surtout kan ka sigi jamana kɔnɔna na ka mɔgɔ caman ɲini ka bila bolokɔrɔ minnu bɛ se ka minnu bɛ to ka yala yɔrɔw la k'a lajɛ siganamɔgɔw bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka t'u minɛ k'u sɛgɛsɛgɛ ka ca Ala fɛ an bɛ bɔ fɛn caman kalama jamana in bɛ kisi. Nin tun ye Isa Kante ka laseliw ye kunnafoni sɛnsɛnna don ka bɔ Bamakɔ Kayatu Tarawele ale ka kuma baranin na. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ fɛn min ye Kati ye o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali jamana tariku la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye Mali jamana tariku yɛrɛ ta k'a lajɛ kabiri Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ waati min na san 1960 waatiw a yirala k'a fɔ Kati a ye baara caman kɛ Mali yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw sinsinni na hakililajigila Kati kilomɛtiri 15 o de bɛ ani Bamakɔ cɛ o kama bi VOA Bambara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Modibo Dambele y'a ka kuma baranin tɛnkun finitigi kɔrɔ dɔ la min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Kati an k'ale ka welewelekanw a n'a ka seereyakanw lamɛn Kati tariku yɛrɛ kan. La Kati kan tɛ se ka date précise f'i ɲɛna mais Kati kan sigira depuis tubabu ka kan na u tun b'a wele o waati ko le kan Galiyeni depuis tubabu ka kan na. Mali kɛlen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o la k'a daminɛ o wagati la fo ka na se sisan ma i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna kan in kan. Indépendance tali ni sisan cɛ Kati kan u y'a yɛlɛmana k'a bɔ kan Galiyeni na k'a kɛ kan Sunjata de Kati ye. Kati kan kɔnɔna fɛ a ye jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sardasiw ka dɔnniya sinsinni fɛnɛ la o fanfɛla la i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna ye parce que an b'a dɔn ko kalanyɔrɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen. Bon kalan min bɛ Kati kan kɔnɔ yan kan pitane militaire de kɛ pour la formation des enfants denmisɛnninw ka formation de bɛ kɛ o yɔrɔ la o pitane militaire ye ani école d'application o fana o école fila de bɛ Kati kan. N'a nana pitane militaire kan sardasiw ka kalanyɔrɔ ale fɛnɛ daminɛ tɔgɔ jumɛn tun b'a la ou bien i bɛ mun kalama o ko la. Bon enfant de troupe o ye tubabu ka waati de ye donc o enfant de troupe bɔra yen sisan officier tun bɛ former o yɔrɔ la ko école militaire de inter-armes n'u bɔra yen maintenant 81 u nana a kɛ pitane militaire de. O b'a jira k'a fɔ n'i ye Kati kan lajɛ i b'a ye k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ Mali nimayɔrɔ don ani Mali yɔrɔ kɔrɔba don bi bi in na e yɛrɛ bolo pour que ka nin don a la mun de kan ka kɛ pour que nin ko ninnu ka se ka lasago ani ka se ka lakale bi ani sini denmisɛnninw ye. Ne yɛrɛ kɔni fɛ Kati kan ye kan belebele de ye armée Mali kɔnɔ ne yɛrɛ kelen tɛ to kana Kati kan ka kogo k'a la n'i bɛ don i bɛ contrôler i bɛ bɔ i bɛ contrôler a bɛ ni pièce b'i bolo i bɛ contrôler o la ani kojugu kɛra a bɛ dɔn k'a fɔ kasa de don kasa de don o situé ka di quoi mais ni bɛɛ bɛ tɛmɛ i bɛ don cogo i bɛ bɔ cogo min na o sécurité tila assuré an dun bɛ yɔrɔ min na bi o man de tulonkɛ sécurité la o kɔni vraiment n'o sera kan clôturer ka donna ni bɔda k'a la o de ka ɲi. Aw minnu fana ye sardasiw kɔrɔw ye ni aw bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la aw fana jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun de ye kan ɲɛnamayali la minnu kɛra kunun aw ka se k'o lakale bi denmisɛnninw ye u k'o ta ka baara kɛ n'o ye ka bi ani sini gɛlɛyaw kɛlɛ. An m'o ye sɔrɔsi ko an bɛ min fɔ sisan denmisɛnninw ye o ye u ka vigilance doubler quoi parce que waatiw tɛ kelen ye anw ka waati la rébellion tun ye mais jadisiw bɛ sisan o kɔni uniforme ko t'o la donc il faut que u ka vigilance doubler de ka contrôle kɛ strictement sérieux dans le travail o de ka di anw ye. I ka nin temps bɛɛ kɔnɔna la Kati ani Mali sardasuya la Kati yɔrɔ jumɛn bɛ yen e yɛrɛ bolo Mali ani sisan sardasiw kan k'u janto la kosɛbɛ. Kan ka u ka matériel mara yɔrɔ ninnu kan ka o de sécuriser kosɛbɛ par exemple u ka matériel bɛ garder yɔrɔ min na k'o sécuriser o de ka gɛlɛn kosɛbɛ.
nin tun ye Mali finitigi kɔrɔ dɔ ka seereyakanw ye min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Kati Moribo Danbele ka kuma baranin na. An bɛ taa Mali jamana kɔrɔnfɛn fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbɔkutu mara la Mali finitigi gardi mɔgɔ 2 olu fagara min kɛra Gourmara Rousse fanfɛyɔrɔw la. VOA ka lasigiden min bɛ Tɔnbɔkutu Alfuseni Elaji ale b'o kunnafoniw di. Ni fagalin kɛra waati mun na Mali finitigilaka 2 minnu ye gardiw ye u kun bɛ ka sanni kɛ butiki dɔ kɔnɔ Ararus waati mun na mun bɛ mobili boli a bɛ ka tɔɲɔgɔn kɔnɔ cɛ marifatigi 2 minnu ma lakodɔn u balila u la u selen u ye mugu ci chauffeur la ka bɔnɛ a nin la o yɔrɔ bɛɛ o kelen u ye chauffeur su bɔ mobili kɔnɔ marifatigi minnu ma lakodɔn a kelen nana k'a sigi chauffeur sigiyɔrɔ la gardi 2nan bɔlen butiki kɔnɔ tuma min na u y'o minɛ ka to bɔnɛ a nin la dugu kɔfɛ ka sɔrɔ ka su bilalen to marifatigi maa 2 minnu kɔfɔra u ni moto mun nana u y'o bila ka boli ni mobili ye Ararus mun bɛ Tɔnbɔkutu mara kɔnɔ ani Tɔnbɔkutu cɛ kilomètre 120 wa a bɛ Tɔnbɔkutu worodugu yanfan fɛ ka taa a kɔrɔn fɛ Alhuseini Alhaji VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tɔnbɔkutu. An bɛ taa ni kunnafoniw ye farafina gun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso jamana kan Faransi finitigiw ka kɛlɛbolo min bɛ wele ko Barkhane o ɲɛmɔgɔ n'o ye Général Laurent Mission ye laseli kɛ min kɛra bataki dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko u ka kɛlɛbolo Barkhane ka wulikajɔ o tɛna se ka kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ ka sɔrɔ Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ma yamaruya di wa ko fɛn min ye jadijɛkulumaw minnu bɛ munumunu saliw kɛ Sahel kɔnɔna la olu bɛ kɛlɛminɛ minnu sɔrɔ k'a fanba bɛ bɔ Mali finitigiw ani Burkina finitigiw yɔrɔ. VOA ka lasigiden Kader Traoré ka bɔ Wagadugu ale b'o lase. Faransi ka kɛlɛkɛ jɛkulu min bɛ farafina tilebinfan jamanaw dɛmɛ yaasa olu ka se ka kɛlɛli kɛ kosɛbɛ ka taa jadi kɛlɛ kan olu ka ɲɛma min ye Général Laurent Mission ye ale ye kunnafonidilaw kunbɛn kunu lamusalo Faransi ka ambassadeur ka sigida kɔnɔ Wagadugu a ye kunnafoni di o ma ka taa dɛmɛ min bɛ bɔra olu fɛ ka taa Sahel jamanaw kan kunnafonidilaw ye Général Mission ɲininka sanko da min na force Barkhane ye dɛmɛ lase Burkina Faso ka sorodasiw ma. Ne tɛna kɔjaabi di nin ɲininkali nin na a ye Burkina Faso ka fanga ɲɛmaaw ɲininka sabula ne ka baara tɛ ka se k'a jati sango da min na an nana dɛmɛ lase Burkinakanw ma nka n bɛ se ka min fɔ ni min ye anw ka dɛmɛ ye ni Burkina Fasokaw ma n'u sɛgɛrɛ anw tɛ se ka wuli ka na o dɛmɛ k'a fɔ ko pankuru b'an fɛ an bɛna o dɛmɛ ɲininkali ni kɔni f'a ka se Burkina Faso ɲɛmaaw le fɛ u bɛna kunnafoni jɔnjɔn di a ma. Général Laurent Mission gɛrɛfɛ Faransi ka ambassadeur ye Luc Alaz fana tun bɛ yen ni Burkina Faso ka sorodasi ɲɛmaaw y'an n'u sɛgɛrɛ o kɔrɔ de ye ko bɛnkanni wale b'a sen kan anw bɛ wuli joona joona ka se ka na dɛmɛ lase n'an ka pankuru ye o yɔrɔ nin na o de kosɔn n tɛ se k'a fɔ an bɛ se ka bɔ tuma da min na an tɛ se ka bɔ tuma min na. O tɛmɛnin kɔ Barkhane ɲɛma Général Laurent Mission ale y'a da la ŋunuŋunu kuma minnu bɛ fɔra ko Faransi le bɛ mugu ani kisɛ di bɛnkanni walikɛlaw ma Général Laurent Mission ko nin tɛ tiɲɛ ye ko marifa min bɛ jadikɛlaw bolo ko o ye a bɛɛ minɛ Burkina Faso ka sorodasiw ani Mali ka sorodasiw ko n'o binna sorodasiw ka daga kan yɔrɔ min na o taatɔ o bɛ taa ni mugu ani kisɛ ye ani bolimafɛn fana ye ka bɔ sorodasiw fɛ yanni ambassadeur Luc Alaz ani Général Laurent Mission kaw ka baro kuncɛ o y'a jira ko olu dɛmɛ min bɛɛ lase tilebinfan jamanaw ma minnu bɛ G5 Sahel kɔnɔ ko wari ko taara kamasɔrɔ maaw tun y'a fɔ ko opération Barkhane bɛ dɛmɛ min lasera farafina tilebinfan dugu ma k'o bɛ wari minɛna o fɛ nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.